اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره. الحمد لله رب العالمين. Ala ka yamaru a sigira tun sira b'i bolo. Silamɛw. Naam. An sigira hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Amin. Labanko ɲuman, Ala k'a d'an ma. Amin. A fɔlɔ n'a laban, Ala k'a ɲ'an bolo. Amin. An ka jamana Mali, Ala k'a kisi. Amin. An ka komini Ngolobugu, Ala k'a taa ɲɛfɛ. Amin. An bɛ dugu min na jigi la, Ala k'u don da kelen fɛ. Amin. Ala k'u bɔ da kelen fɛ. Amin. An bɛ buguda min na, Ala k'a taa ɲɛfɛ. Amin. Jama min bɛ yan, Ala ka yafa an ma. Amin. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amin. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amin. Ala ka yafa an ma. Amin. Ala ka hinɛ an na. Amin. An ka banbaatɔ silamɛ su, Ala ka saya k'u ma lafiya ye. Amin. Ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ la. Amin. Ka bɔ gɛlɛya bɛɛ la. Amin. Kira jati hɔrɔma kama. Amin. Ahlul Baytiw bonya kama. Amin. Sɔlɔ ala nabi. Wa salim. A dabɔra. O kɔ, n'an mu gɛlɛya n'an bɔra yen. Naam. Su in na. Naam. Nansara kalo tile 2. Naam. Marisi kalo. Naam. San 2020. Tiɲɛ, siga t'a la. An b'an ka dugu la yan. Tiɲɛ don. An b'an ka komini kɔnɔ yan. Naam. An b'an ka cercle kɔnɔ yan. Tiɲɛ. An b'an ka région kɔnɔ yan. Naam. An b'an ka jamana kɔnɔ yan. Naam. An bɛ Ala ka dugukolo kan. Sare, siga t'o la walahi. An bɛ jigi la. Tiɲɛ don. Mabɔw ka buguda la. Naam. An ka cɛkɔrɔba ɲuman ka buguda. Naam. N'o ye bara ye. Su in na, an b'o ka buguda la yan. Tiɲɛ, siga t'a la. N'i ma don o la. Naam. An bɛ mabɔ alu ka buguda la yan. Tiɲɛ, sare. A balimakɛ n'a denkɛ. Naam. A n'a ka garibukɛ. Belebele. Min bɛ baara kɛ Ala kama. Tiɲɛ don. A bɛ taama Ala kama. Walahi. A bɛ kuma Ala kama. Tiɲɛ. A bɛ sigi Ala kama. Naam. Ala y'o sɛnsɛn k'o ci a tɛgɛ bi promo la. Sare. Allahu akibaru. Bawadi. Ka bɔ Sirakɔrɔ jɛda la. Naam. Ka na an ka dugu yɛrɛ la yan. Tiɲɛ, siga t'a la. Silamɛw, su in na, an nisɔn ka di yan. Tiɲɛ don. Su in na. Naam. An fari foninen bi yan. Walahi. Su in na. Naam. An walawalalen bi yan. Tiɲɛ don. Ni an baw ni an faw ni an dɔgɔninw n'an musow yeli an ɲɛkɔrɔ. Tiɲɛ. Duba in kɔnɔ yan. Walahi, siga t'o la. Yanni ka taa ni walada ye. Naam. An ka cɛkɔrɔba sanuma. Naam. N'o ye bara ye. Naam. Min y'an kɔn Ala ka wele la. Naam. Min tɔgɔ ye saya. An ka cɛkɔrɔba Gaku. Naam. N bɛ fɛ silamɛw k'u da de. Ayiwa. Sanga kunkurunin kɔnɔ. Naam. An ka taasibila ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma. O ka kan. N'o ye bugudatigi ye. Tiɲɛ don. Min nɔngɔnma bɛ kaburu den kɔnɔ. Allahu akibaru. An sigilen bɛ diɲɛ kɔnɔ yan, te min ni dumuni dun ni bafa ni sagasogo ɲimi na. O dalen bɛ bɔgɔmugu la. Allahu akibaru. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Walahi. Diɲɛ fu ye koyi. Tiɲɛ don. Tɛmɛsira maa sigiyɔrɔ tɛ. Allahu akibaru. Cɛkɔrɔba dalen bɛ bɔgɔmugu la. Tiɲɛ. A muso t'a, den t'a, balima t'a, teri t'a. Naam. A jigin t'a. Fa ye ɲuman min kɛ. Allahu akibaru. A denw bɛ misisogo ɲimi la yan. Walahi. Ee, diɲɛlatigɛ ye janfa su ye. Ayiwa, ayiwa. O denw bɛ motoba boli la yan. Walahi. Diɲɛ ye ɲɔgɔn janfa so ye. Tiɲɛ don. Yan'u k'i janfa, mɔgɔw janfa i ka tugu Ala la. Ayiwa. N'o tɛ don dɔ i bɛ taa siri. Siriko 3 ni kankɔrɔ melenge k'i kɛ kɛrɛrɛ. Tiɲɛ don. Ka t'i di Ala ma so kɔfɛ. Walahi. Cɛkɔrɔba nɔngɔnma bɛ kaburu den la bɔgɔmugu la. Tiɲɛ, siga t'a la. Ani fɛn 2 bɛ kaburu kɔnɔ yen sisan. A ka baara kɛlen. A n'a ka kasange. Allahu akibaru. Ayiwa. N'i k'a dɔn sɔdakati jariyati. Naamu. O bɛ cɛkɔrɔba in ye. I b'a dɔn o min ye. Ayi. Barajimafɛn minnu bɛ yen ni jɔn y'a kɛ i salen kɔ. A baraji bɛ d'i ma fo diɲɛ ka wuli. Naamu. A y'o sɔrɔ. A ye dɔ sɔrɔ o la. Tiɲɛ don, siga t'o O la. barajimafɛn la belebeleba dɔ ye. Den ɲuman sɔrɔli ye. Walahi. N'i ye den ɲuman sɔrɔ. Naamu. O bɛ tugu maa ɲumanw nɔfɛ. O bɛ ko ɲumanw k'i ye. O bɛ sarakatiw b'i ye. O bɛ ala deliw k'i ye. I yɛrɛ bɛ jigin tugu minnu kɛ. O bɛɛ ye nɛɛma ye i sababu. Tiɲɛ. N'i ye denjugu fana sɔrɔ. O fana ye masiba jariyati ye dɛ. O bɛ walejugu fɛn o fɛn kɛ, Ala b'a bɛɛ bugɔli k'i la kaburu kɔnɔ. Ayiwa. An minnu bangebaaw ntanyana, a ye ɲuman kɛ dɛ. Ayiwa. N'o tɛ k'a fɔ n fa sara n ba sara ko n'i ye fɛn min kɛ k'o bɛɛ ye n kelen kungo ye. Bilahi, mɛlɛkɛw b'i fa bugɔ. Tiɲɛ. Kana siga la. I fa su. A bɛ bugɔ jahanama kɔnɔ. Subhanallah. Ko e ye denjugu wolo ka bila mɔgɔw la. Tiɲɛ don, walahi. An ka cɛkɔrɔba Bara ye den ɲuman wolo. Tiɲɛ don. Ka diɲɛ mɔgɔ ye. Tiɲɛ, siga t'o la. An tɛ maa tanu sa. Ayi. Min b'i la, anw b'o de f'i la. Tiɲɛ. Maa tɛ anw balo. Fiyewu. Walahi. N ko maa t'an balo. Ayi. An tɛgɛ fila. Anw tɛ fugari ye. Abada. N'anw ko min na ko o ka fin. A bɛ sɔrɔ finya dɔ b'o la. Tiɲɛ don. N'anw ko yɔrɔ min na k'i ka jɛ. A bɛ sɔrɔ jɛya yɔrɔ dɔ b'i la. Tiɲɛ don. Karamɔgɔ min bɛna mɔgɔw tanu. A bolo ka fa. O karamɔgɔ tɛ. Abada. An mago tɛ dɔrɔmɛ na. A ye jigila ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u ɲininka. Ko ne bɔtɔ Bamakɔ ko jɔnni ye mugan ji ma. Ayi. O tɛ yen. Wa n bɛ taa, n tɛ mugan ɲini yɛrɛ. N bɛna sini fana n'a ye ɲa, n tɛ mugan ɲini. Ne mago t'a ka mugan na. Sangare. Faso de la, an n'an ka silamɛya. Tiɲɛ don. Sangare. Saraka minɛ karamɔgɔ tɛ dɛ. Ayi, abada. Jaga minɛ karamɔgɔ tɛ. Fiyewu. Delili karamɔgɔ tɛ. Abada. Mori karamɔgɔ tɛ. Ayi. Silamɛya ɲɛdɔnba n'a ɲɛfɔba. Diɲɛ ye. O garibukani don. Sangare. A ko man di mɔgɔw ye. O tɛ fɛn ɲa. Ayi. A ko ka di mɔgɔw ye. O tɛ fɛn ɲa. Ayi. A ko man d'u ye. O tɛ fɛn jɛ. Ayi. Sabu ne tɛ mɔgɔ dɔn min ta ye alijinɛ tile ye. Abada, o tɛ yen. N tɛ jarimɛ tiletigi dɔn. Garisɛgɛ tiletigi. O tɛ mɔgɔ ye. Ayi. N'o tɛ mɔgɔ ye, ni ne diyara i ye, i ni ce. N'i tɛ ne fɛ yɛrɛ, k'an m'o fo. Sangare. Ala taasi bila dɔɔnin kɛ. An ka cɛkɔrɔba sanuma dalen bɛ bɔgɔmugu la. O ka kan. K'a ɲini silamɛw fɛ. Minnu tulo bɛ n na sisan. Naamu. Yɔrɔ o yɔrɔ la. Hali jamana 260 min tulo bɛ n na sisan. N b'a ɲini u fɛ. Naamu. U ka sabali Ala kama. An bɛ den ɲuman dɔ ka so. Tiɲɛ. An bɛ fa ɲuman dɔ ka so. An bɛ muso ɲuman den dɔ ka so. Tiɲɛ. An ka taasi bila ɲɛsin banbaatɔ in ma dɛ. Walahi, o ka kan. O tuma n b'a ɲini silamɛw fɛ. Naamu. An ka muɲu dɔɔni, bɛɛ k'i da de. I bɛ se dugawu min na o kɔnɔ. Naamu. O kɛ an ka cɛkɔrɔba ye, n'o ye Bara ye Gaku. O ka kan, o ka kan. A dalen bɛ bɔgɔmugu la. A mago bɛɛ an ka fɛn fila la. Ayiwa. O kɔfɛ ko k'a fɔ mabɔ alu n'a a baw n'a a musow n'a denw ye. Ko n'a ka d'u ye k'u ka so in. U ka tasuma don a la. Cɛkɔrɔba ko a mago bɛ fɛn fila la, n'o fɛn fila tɛ k'a mago tɛ foyi la yan. Allahu akibaru. Duaw wa sadaqati. Allahu akibaru. A ye dugawu k'a ye. Wa a ye sarakati bɔ a ye. Ayiwa. Bon, o tuma n'i ye ɲuman kɛ mɔgɔ ye. O ye sarakati ye. Tiɲɛ. N'i ye kuma ɲuman fɔ mɔgɔ ye. O ye sarakati ye. Tiɲɛ. N'i ye mɔgɔ bila jogo ɲuman kan. O ye sarakati ye. Tiɲɛ. Wa n'i ko Ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la. O ye dugawu ye. Tiɲɛ. K'aw mago bɛ nin fɛn fila la aw bolo. K'o kɔfɛ sa, n'a ka d'a ye k'a ka misi bɛɛ kantigɛ bi k'ale mɔgɔ si ma fu. Ayiwa. Allahu akibaru. O tuma a mago bɛ min na, an ka dɔ d'a ma joona. O ka kan. O de ye taasibila ye. An bɛɛ seko ye dugawu min ye. Naamu. An k'o k'a ye. Ani taaba silamɛsu bɛɛ. O ka kan. O sanga kɔnɔ. An jɔn bɛɛ k'i miiri. Naamu. Lahara. Walima kaburuden bɔgɔmugu la. I yɛrɛ dadon. Kana bara yɛrɛ ta fɔ bilen dɛ. E yɛrɛ k'i yɛrɛ miiri dadon la. I ka sanga kɛ k'i miiri. Naamu. K'i taasi. Ka sɔrɔ ka dugawu k'an ka cɛkɔrɔba ye, n'o ye Bara ye. Sangare. N b'o sanga di silamɛw ma. Ayiwa. O waati kana musoko miiri dɛ. N'i ye musoko miiri, ni sɔ tigɛra, n'i ka muso tɛ ɲɔgɔn ye. Fiyewu. Bɔgɔmugu miiri. Kaburuden. Ayiwa. Yelen tɛ so min kɔnɔ fiyewu. Fo n'i ye ɲuman kɛ. Naamu. Teri tɛ so min kɔnɔ fiyewu. Fo n'i ye ɲuman kɛ. Tiɲɛ. Sajugu b'a kɔnɔ n'i ma ɲuman kɛ. Walahi, siga t'o la. O tuma an k'an miiri an dayɔrɔ la ko don dɔ la. Ko jijugu bɛ toli ka bɔ an na. Naamu. U b'u wele o don ko su. Ko le corps cadavre. Bamatɔ. Taaba. Naamu. N'u y'i ko, u bɛn'u tɛgɛ ko. Yan'u ka don dugu kɔnɔ. Sabu k'u bolo dara su la. Tiɲɛ don. Bami k'i la. Walahi. Laban bɛ kɛ kasange ye. Siga t'o la. K'i ko k'i jɛ jɛnɛ ka baze don k'i pari. Naamu. Hali gongo mari la, i bɛ musari kɛ k'o jɔsi. Tiɲɛ. Ka dɔ ba nɛni. Ka suru ci. Ka mɔgɔw dɔgɔya. Nin don i bɛ taa bila bɔgɔmugu la. Walahi. F'an bɛ ɲɔgɔn jaje jalo la. Ka bɔgɔ k'i da la. Tiɲɛ don. Brrr, gangilama tɛgɛ fɔlɔfɔlɔ n da banna. Walahi. N'a tobi ni ma in jɛ. Ma min y'i da. N'o y'i fa. Ma min bɛn'i ɲininka. K'i wuli. N'a ka maya ye. N'a ka alaya ye. K'a tobi n'o cɛ. Don dɔ a tobi to an ni Ala cɛ. Awa jɛnɛyakɛla wale. Awa ma. Ayiwa. Kana dabila dɛ. Zowale a d'a kan, mɔgɔ fagala k'a d'a kan, subaga mɔgɔ sogo ɲimina a d'a kan. Ni sɔ tigɛra don min, i b'a dɔn ko dugu dɔ bɛ yen min t'a ka dugu ye. Tiɲɛ don, siga t'o la. An ka taasibila dɔɔni sa an ka cɛkɔrɔba ma silamɛw. Ayiwa, ayiwa. Ala ka makoto. Ami. Cɛkɔrɔba, Ala ka yafa ma. Ami. Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. Ami. A ka du, Ala k'a barika. Ami. A ka du, Ala k'a kisi. Ami. Kira jati kama. Ami. Salala Mustafa. Wasalim. Sangare. Jamaba min bɛ yan, Ala kama jama. An bɛɛ nana Ala de kama. Tiɲɛ don. Bɛɛ ye dugawu kɛ bara ye su in na. Ala de kama. Tiɲɛ. Nin ye Ala kama jama de ye. Siga t'o la. Wa an ye dugawu kɛ Ala de kama. Siga t'o la. Mais o ma se ka kɛ cogo si la. Ko fɔ bara ye denkɛ ɲuman sɔrɔ. O sababu ɲuman. Tiɲɛ don. N'a kun ma den wɛrɛ sɔrɔ cɛnnikɛla ni zɔmina kɔ. Anw bɛ sigi yan. Abada. Mɔgɔw bɛ sigi yan nka o t'anw ye. Siga t'o la. Olu mɔgɔ tɛ jɔ a fa la yɛrɛ. Ayi. Nka anw sera k'an miiri jigin. Cɛkɔrɔba la kaburu la. Walahi. Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. Ami. N'an bɔra yen. An ka musokɔrɔba ɲuman bɛ yan. N'o ye Ba Kuma ye. An b'a fo. A n'o ka kan. Ka barika da. O bɛ bɛn. Ka wale ɲuman dɔn. Walahi. Ka sare. Ayiwa. Ka dugawu k'a ye. K'a ɲini a fɛ. O ka kan. A ka sabali. Ayiwa. Adamaden sago bɛɛ tɛ se ka k'i ɲɛ ye. Ayi fiyewu. N'o tɛ Ala ye ale dilan. Tiɲɛ don. Ni Ala y'i dilan. Naamu. O bɛ dɔ i den la. Siga t'o la fiyewu. Muso min ma dilan, o den tɛ se ka dilan. Ayi abada. Muso dilanlen den de bɛ dilan. Tiɲɛ don. N'i ye ale dilanlen ye. N ko Ba Kuma de dilanlen don. Walayi siga t'o la. Musojugu den tɛ foyi ye zéro kɔ. Tiɲɛ don, zéro don. An bɛ boli la muso ɲumandenw nɔfɛ. Walahi. N ko cɛw n dɔw ma i kelen ka bɔ ni dugu dɔw ye. Tiɲɛ don, Allahu akibaru. Anw ka baara ye wajuli ye. An ye dugu dɔw wajuli kɛ. I ka du jama ka ca, o dugu jama bɛɛ wajuli kɛnɛ jama ye. Tiɲɛ don, siga t'o la walahi. N ɲɛ bɛ kow la. Siga t'o la. An balakaw a ye sabali sa. Ayiwa. N'a y'a muɲu ka cɛw bonya. Ala den ɲumanw sɔrɔ. N'a ye dan sago cɛw nka ala denjugu sɔrɔ. Denjugu minnu n'a kungo gɛlɛya diɲɛ ni lahara. Walahi. Ba Kuma ko a ni ce. Tiɲɛ. K'an ka fo. N dɔ ma bangeli la k'o d'an ma. Walahi. Jigitugula don. Tiɲɛ don. An b'a fo k'a barika da. A n'o ka kan. N'an bɔra yen. Naamu. Sababu ɲuman bɛ fo n'o n dɔgɔma alu ye. Gaku. Naamu. A ye ne kanu Ala de kama. Tiɲɛ don. A n'a balima bɛɛ. A n'a dɔgɔninw. Naamu. O ye ne kanu Ala de kama. Walahi siga t'o la. N dɔgɔma ye ko dɔw kɛ n ɲɛna. Naamu. N y'a dɔn ko maa bɔ halala don. Siga t'o la. O tiɲɛ tɛ dɛ. Siga t'o la. Olu taamasiyɛn dɔw bɛ olu la, u bɛ dɔn. Tiɲɛ don. Ayiwa. Ne ma deli ka Sirifi halalaw fɛ yen. I y'a fɔ a ka ca. N'o fɔra dɔrɔn u bɛ dɔ kabakoya. Alu bɛɛ ti halala, n'i y'a yɔrɔ a ti maa janfa. Ayi abada. N'i y'a mɛn mɔgɔ la ko a jamu Hayidara. N'a y'i janfa halala tɛ bilahi. Sangare. An y'o faamu. Kelen. N'i y'a mɛn mɔgɔ la k'a jamu Hayidara. N'a ye nkalon tigɛ. Walahi n'a kɛra nkalontigɛla ye ko Sirifi tɛ. An y'o faamu. Mɔgɔ den don bilahi. Sangare. A y'a da yɛrɛ la tiɲɛ tɛ. Tiɲɛ don, siga t'o la. N'i y'a mɛn mɔgɔ la ko a jamu Hayidara. Mɔgɔw bɛ tɔn yɔrɔ min n'i y'a boli o yɔrɔ la Hayidara tɛ. Dɔnniba. Ko ko in bɛ joli sira de la. Siga t'o la. Numuso ka kɔnɔbara ye kalo 12 ye. Tɔw ta ye kalo 9 ye. Ko bɛ joli sira la dɛ. Siga t'o la. Joli ko b'a la. Numuw fɛ n'i ye kɔnɔbara ta ka jigin kalo 7 u b'a fɔ i tɛ halala ye. Ayiwa. Kalo 12. Numu kɔnɔ. Munna. Ayiwa. Joli a bɛ joli de la. Tiɲɛ don. Mabɔw ka ko. Fɛn b'a kɔnɔ min ka bon. Mabɔw ni funɛw ni jeliw ni ɲamakala bɛɛ. Naamu. N'i ye ɲamakala min ye. K'a bolo ta tɛ sɔrɔ. Naamu. Halala tɛ. Sangare. Tigɛ ci la bilahi. A faamu. N ka dalilu bɛ n bolo yan koyi. Tiɲɛ don. E maa min tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ fo mɔgɔw b'a d'e ma ko hɔn. E y'a sɔrɔ e ma se k'a di maa ma. E mun ma sɛ ye. Ayiwa ayiwa. O masiba ye dɛ. Tiɲɛ don. N dɔw ma ye min sɔrɔ ani silamɛw jɛra a la. Walahi siga t'o la. A ye kelen kɔni kɛ n ye. Naamu. N bɛ taa lahara n tɛ ɲinɛ o kɔ. Anw t'i maa tanu k'i ye fɛn n'a ma ko ye. Anw mago bɛ adamaden jogo ɲumantigi de la. Tiɲɛ don, siga t'o la. Ne ni n ka mɔgɔw nana tournée na mara kɔnɔ yan don dɔ. Naamu. N ka mobili ni yɔrɔ dɔ tiɲɛna. A nɔfɛ yan. O kɛra min kɛ, n taara mobili bila Doyila dilanyɔrɔ la. N bɛ ka n ka tournée kɛ moto la. N dɔ ma ye, Ala. Ayiwa ayiwa. Ne ma hɔrɔnw ka moto sɔrɔ. Minnu bɛ kulobɔ la. Ne m'o ɲini dɛ. Nka olu ma moto di ne ma hɔrɔn kamalenw. Hɔrɔnw bɛ min malo. N'u b'o wele ko ɲamakalaw. Mabɔw. Olu de y'u ka moto ta ka bɔ nin buguda in na yan. Ka taa ne n jatigila la Ngolobugu. Ka taa moto di yan ko n ka tournée kɛ ko hali ni ɲinan ma tournée ban. N ka san wɛrɛ kɛ ni moto ye. Mototigi ye moto di ka sira minɛ sen la. K'a bɛna so. Kana moto jɔ ka sira minɛ sen la. E ka Ala ka diinɛ dɛmɛ n'an ka moto ye. O ye dalilu y'an bolo lahara. N'i tilala san min na, na n'a ye. N'i ma tila yɛrɛ diɲɛ wuli cɛ yɛrɛ taa ni moto ye. Allahu akibar. O mɔgɔ ka dɔgɔn. Allahu akibar. A bɛ kuloko la, anw ye hɔrɔn ye. Anw ni ɲamakalaw bɛ taa. Anw ye hɔrɔn ye. Aw ye hɔrɔn ye. O tuma lahara ko hɔrɔn ko bɛ lahara ko la. Abada o tɛ. Ɲamakala ko bɛ lahara ko la. Ayi. Ala mago tɛ ɲamakala la, mago tɛ hɔrɔn na. Ala mago bɛ Ala ta kɛbaa de la. Walahi. Ala ko hali ne mago tɛ mɛlɛkɛw la, janko maa wɛrɛ. Allahu akibar. A tɛ tɛmɛ o kan. Mabɔw ye n dɛmɛ silamɛya dɛmɛ na yan. Tiɲɛ don, siga t'o la. Ni moto ko an kɔnɔ ko an bɛ sin ka tɛmɛ ka se du min na, n'an b'a ta faraw ka taa n'a ye. Yalo. Allahu akibar. Ne m'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ tɛ dɛ. Nka yen y'a la kumaba dɔ ye. Tiɲɛ don. Mɔgɔ bɛ yala dege. O sira kan. Nka nin tɛ yala dege. Sabu bɛɛ y'a ye yan na. Walahi siga t'o la. An ka foli bɛ mabɔw ye. U n'o ka kan. U y'an bonya Ala k'u sara. Ami. N tɛ mɔgɔ tɛmɛ ka taa dugu kɔnɔ. Jigi la. Ni n jɔrɔ yan. N dɔmɔ bɛ baara min kɛ ne la. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam. A ko ɲumankɛla la sɔn kayira ma. O de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ ɲuman kɛ kinibolo la. Ɲuman kana ye. Allahu I y'o kɔrɔ dɔn wa? Ayi. K'i a mɔndɔlen k'a don a donyɔrɔ la maa kana bɔ a kalama k'o de ye ɲumankɛlaw ka sɔn hɛrɛma ye. Allahu akibar. Nka n'anw bɛ sɔn anw bɛ daji de d'an tɛgɛ la fɔlɔ k'a 200 de kɔndɛ kɔndɛ ka sɔrɔ k'a fɔ Bakari nin ye 400 ye i b'a di Zumana ma ka k'a di Gawusu ma ka k'a di Seyidu ma ko k'a di Umaru ma ko k'a di garibukɛ ma. Deniba ɲɛmɔgɔ ma. Olu b'a fɔ cɛ ye baara kɛ dɛ. O y'i ka baraji bolo koyi. Walahi lahara i tɛ foyi ye zuru kɔ. Allahu akibar. A faamuna. A ye bonya o bonya nana ten Ala ka sara ka zuru don. A ye tɔnba bɛɛ wele. Ne ko ten. Karamɔgɔ dɔ bɛ yen. A bɛ seli su fɛ. Don o don a bɛ nafila seli jɔko 1000 kɛ. Jɔko 1000. A sen bɛ funu. A bɛna sigi gɛrɛ la. N'u ko ko n ka cɛ k'e sen funu mɛnɛ, ne bɛ si ka seli de o. Olu b'a fɔ han, u b'a fɔ ko kosɛbɛ n t'a fununen yan. Olu bɛ wuli ka t'o fɔ mɔgɔw ɲɛna, ko cɛ bɛ seli dɛ. Cɛ in ye hiji kɛ fo ka taa se hiji 1000 ma. San o san a bɛ san bɛɛ sun. Fo seliba ani selijini don. Ka fara Mina ni Arafa kan. Tile 4 kɔ ne ta a bɛ san bɛɛ sun. Allahu akibar. Diɲɛ don o don a bɛ 1000 saraka di fanda dɔ la. A ye san 1000 k'o la. Kabako. Diɲɛ don o don 1000. Allahu akibar. Ayiwa. Cɛ sara min kɛ. Ala ko mɛlɛkɛw ma ko cɛ ka seli man ɲa. Cɛ ka sun man ɲa. Ko cɛ ka jaga man ɲa. Cɛ ka saraka man ɲa. Cɛ ka hiji man ɲa. Cɛ ka wurudi man ɲa. Nka ko cɛ ka taa alijinɛ kɔnɔ. Ayiwa kabako. Mɛlɛkɛw ko Ala ma ko munna a man ɲa, munna a bɛna kisi. A jaabi ye jumɛn ye? Ala ko mɛlɛkɛw ma ko a ye seli min kɛ tuma min n'a sen fununa n'a y'i sigi ni mɔgɔw ko ko a ko cɛ i sen tɔ mɛn dɛ, olu bɛ si ka seli de koyi. Mɔgɔw b'a fɔ han k'o y'i ka baraji ye. O y'a bannen ye. Kabako. A ko a bɛ 1000 min di don o don n'a ye 1000 d'e ma, ne ko ko aa Madu i ni ce ko i ye n bonya Ala k'i sara. Aw b'a ye ne bɛ nin kɛ don o don koyi. Bi taa bɛnna e de ma n'o tɛ ne bɛ nin kɛ don o don n y'a san 600 ye. O b'a fɔ han, o bɛ han min fɔ k'o y'i ka baraji ye. Allahu akibar. A bɛ su don don o don ka t'i sigi barokɛyɔrɔ la n'u nana ni minfɛn e ka faamu na te aw k'u bɛ te d'a ma anw tɛ te min ko ne bɛ sun na n ko ne bɛ san bɛɛ sun. Ni san 800 ye o la. Olu bɛ kabakoya min kɛ ko a ka barajiw banna ten de. Pewu a ma foyi kɛ alabato la Ala ye min kelen minɛ n'a kan ka kisi. Mais ko fɛn kelen pe kɛra fɛ. Kelen pewu. Kelen. Fɛn kelen. Ayiwa. A y'o fɛn kelen min kɛ Ala yafara ma o kelen kama o kelen kama ne Ala bɛna don alijinɛ na kelen ayiwa e y'o kelen dɔn ayi ko don dɔ ko cɛ in yaalan dɔ ŋɔni dɔ walima e ka faamu na gabakuru dɔ walima kalama dɔ a y'o de ta ka bɔ siraden cɛla k'o bila ɲagasa la ka bɔ sira kan ko cɛ m'o lakale mɔgɔ ye ni Ala yafara ma o kama التكبير الله أكبر اسمه التكبير الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله الله a ye gabakuru bɔ sira la ni Ala yafara ma o kama moriw somow a bɛ cogo di n'i y'a koko 7 kɛ i b'i munko 3 kɛ i bɛ taa ɲaga to sira la dɔ y'a bɔ sira la o kisira e min taara to sira la e y'i ta ɲɛdɔn walayi i ta yɔrɔ dɔn siga t'o la Sangare Bukari Muslim ko dɔ y'a bɔ sira la o donna alijinɛ kɔnɔ e min taara to sira la ayi i tɛ kisi o siga t'o la silamɛw n'a taara moriw fɛ n'u ye fura d'a ma k'a ka ko a y'a min ne m'a fɔ nkalon don dɛ a y'a ko a ka min n'u ko ka taa ɲaga fili sira la k'a bila ɲama na ni Ala ma segin kɛnɛya k'a to yen Sangare tɛmɛ ɲɛmisɛn Ala ka yamaru a kana fura fili sira la ayiwa ayiwa ayi haramu tɛ diɲɛ na min ka jugu komi o siga t'o la ayi mɔgɔ o mɔgɔ ye sira ɲagasa Ala ka daga b'i kan kira ko hali jikɔnɔ jɛgɛw b'i daga ko maa ɲɛnama bɛɛ b'i daga tiɲɛ don nka mɔgɔ si tɛ yan min m'a fili sira la a tɛ yen ayiwa kabako sabu mɔgɔ tɛ yan min ma taa mori fɛ yen mɔgɔ tɛ yan min ma taa soma fɛ yen haramu t'o taalen mori fɛ ta ye koyi ayi i b'i yɛrɛ ɲini mɛ n'i y'a ko sa ɲagasa Sangare ɲagasa la a ye sira fura ka jɛ Mamadu ko hali namasa fara fili sira kan k'a tɛ bɛn namasa fara o de la kitabu ko Bukari ko ko haramu ye dumuni kɛlen ye sira fɛ haramu ye dumuni ɲagasa filili ye sira kan Allahu akibaru n'o don an bɛ sira nɔgɔ ka taa ɲagasaw fili sira kan tiɲɛ don haramu don dɛ siga t'a la n kan bɛ yɔrɔ min ma i b'o dɔn ayi n'i bɛ ɲuman min kɛ i jogo ayiwa n'i bɛ ɲuman min kɛ kan'a kɛ ni tɔgɔ ɲini ni yɛrɛ yira ye i ma foyi ɲini k'i y'o kɛ ni tɔgɔ ye k'i ye tɔgɔ sɔrɔ o la k'i ye baraji sɔrɔ mɛ n'i ye min kɛ Ala kama Ala bɛ tɔgɔ d'i ma o la diyagoya la wa a ma ban dɛ i b'i tila ka baraji sɔrɔ n dɔ ma alu ye ɲumanya minnu kɛ a y'u kɛ Ala kama o de la Ala ye mɔgɔ ci alu ma mɔgɔ min bɛna alu lakodɔn sanga kelen sisan jamana 260 de bɛ k'an lamɛn sisan n dɔ ma fɛ yan internet réseaux sociaux sanfɛ tiɲɛ don jamana 260 olu bɛɛ n'a dɔn ko mabɔkɛ dɔ b'an bolo jigila ye a k'a tɔgɔ ye Alu tiɲɛ don siga t'a la walahi mɛ a bɛ yen ka kɔrɔ nka jamana 260 t'a dɔn dɛ siga t'o la a dɔ bɛ Ngolobugu yan kɔni a dɔ bɛ Ngolobugu commune na tiɲɛ don a bɛ se ka Mali dugu dɔw la nka jamana 260 tɛ se k'a dɔn ayi abada olu y'a dɔn su in na ni mun ye a ka ŋaniya ɲumanya walahi siga t'o la baara tiɲɛ don silamɛya ye baara kɛ ayiwa an bɛ dɔ ma fo k'a barikada a n'o ka kan n'an bɔra yen an bɛ kɔla fo a n'o ka kan k'a barikada o bɛ bɛn n'o ye sare ye ka dugawu k'an ka usazu ye a ka dugawu k'an yɛrɛw ye ayiwa a y'an kanu Ala kama n dɔ ma nɔfɛ a y'an dɛmɛ Ala kama n dɔ ma nɔfɛ tiɲɛ don wale kafiri ni mɔgɔ ɲuman kɛ a fɔ a ni ce sa walahi o ka kan kɔla Ala k'i sara ami anw tɛ foyi ɲini jamana kɔnɔ bɛn ni keleya kɔ tiɲɛ don jamana k'u tɛ maa min fɛ anw don n'anw ye mɔgɔ sɔrɔ min b'an fɛ anw bɛ mun kɛ bilen mɔgɔw kɔ walahi k'o fɔ foyi t'anw bolo a kɛra an fɛ an yɛrɛ b'a fɛ siga t'o la n'an bɔra yen sisan an ka jigila dugutigilakaw an b'u fo dan tɛ foli min na alimamilakaw an b'u fo u n'o ka kan naba fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ in kan yan an bɛ bɛɛ don kiramandonya na ka kan n'an bɔra yen an ka seku dɔ bi yan ka bɔ Ɲɔrɔ n'o ye Sɛki Sidi Hayidara ka bɔ Ɲɔrɔ o bɛ n dɔgɔma fɛ yan bi tiɲɛ don an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi Ala ye bonya kɛ a ye bi tiɲɛ don walahi kira ko sallallahu taala wa sallam a ko a ye dunanw bisimila ko hali ni kafiri don jango dunan silamɛ jango dunan kuranɛtigi kuranɛ a y'a den kelen bɛ cɛw cɛ kunkolo la n'i y'a bonya o kama i ye kuranɛ bonya tiɲɛ don wajulikɛlaw ye Ala kira ka cidenw ye tiɲɛ don sallallahu taala wa sallam Dɔnnibaaw ye Ala ka mamuruw ye. Tiɲɛ don. Dɔnnibaaw ye Ala ka daliluw ye. Ala ka homme de confiance ye. Tiɲɛ don. O tuma. Naam. Ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi. Walahi. Garibukɛnin bi yan. Naam. Sirifikɛ yɛrɛ bi yan n'o ye Sekuba ye. Belebele. Ko a Hayidara. Walahi ko a Hayidara. Fitiriwale ye kafiri ye. A man di Ala ye. Sirifiw ka bɔ. Tiɲɛ don. N'i ye sirifi min ye ka u yɛrɛ fɔ. Naam. Taa ka bɔ yen sirifi tɛ. Hɔn. Mais i bɛ se k'a yɛrɛ fɔ ka tɛmɛ kuranɛ kan. Ayi abada. N'o kuranɛ ko ko n ye sirifiw bonya. N y'u kɔrɔta. N y'u yanga. N y'u dawula. N y'u daraja. N y'u bila jogobaw kan. Tiɲɛ. Siga t'o la. I bɛ dawula dɛ. Siga t'o la walahi. O tuma ni Ala ye nin fɔ e ma. Naam. E man ka kuma bilen. Ayi abada. E kan k'i da de. Siga t'o la. N'i y'i da de. I ka ɲɔgɔn kan ka segin o de ka mɔgɔw ye. Mɔgɔw kana ɲinɛ o kɔ. Walahi o ka kan. O ni maa man kan. Fiyewu. N'i bɛ fɛ ka taa janɛmɛ kɔnɔ direct la. Naam. I ɲɛnama diɲɛ na yan. I b'i ta kɛ sirifikɛlɛ ye. N'i ye sirifiw kɛlɛ. I bɛ diɲɛ janɛmɛ sɔrɔ. Ka lahara ta sɔrɔ. Tiɲɛ don Sangare. N'i mago bɛ alijinɛ na diɲɛ ni lahara. Naam. I bɛ tugu u kɔ. I b'u bonya. I b'u barika ɲini. N kalenna Ala la hali n'i ka baara ye boli so Ala t'i fa o ka fiyewu. Sirifiw kanu bɛ mɔgɔ jogo ɲɛ. A bɛ mɔgɔ jogo sanuya k'i gɛrɛ Ala la bilahi. Sangare. Dɔnniba. Bara ci kelen kelen. A bɛ jɔn gɛrɛ Ala la. Ka jɔn mago to. Tiɲɛ don siga t'o la. Cɛw i ka sun t'i kisi sa. Ayiwa. I ka sun man ɲa dɛ. Siga t'o la. Seli man ɲa. A t'i kisi. N ko kosɔn de b'i don alijinɛ na. Walayi siga t'o la. Kosɔn. Sangare. A y'a gɛlɛya kosɔn ka k'a la. Ayiwa. Ala yafara mɔgɔ dɔw ma. Dɔ kosɔn. Tiɲɛ don. N ko don dɔ la. Kira sɔlɔlahu taala wa salam. Wa salim. A y'a ka alimami Aliyu wele. A ko Aliyu ma. Naam. Ani Umaru. Ko n bɛ cɛ dɔ ko fɔ a ye. Naam. Ko o cɛ in n'o ko Ala ka tile bɔ tile fɛ. K'a bɛ bɔ yen. N'o cɛ in ko kulu wuli ka bɔ yɔrɔ in na yan. Naam. T'i sigi yan. Ko kulu bɛ taa sigi yen. Alahu akibaru. N'o cɛ in ye min fɔ Ala ye. Ko Ala b'a kɛ. Mamadu ninnu tɛ hasiri ye sa. Abada. Anw ka karamɔgɔw ye ɲɔgɔn dɔgɔya la o de ye. Walahi. N'o tɛ Mamadu ninnu tɛ hasiri ye. Siga t'o la. Seyidina Ali ye maaba ye. Ahalu beyti don. Tiɲɛ don. Kira yɛrɛ y'u bɛɛ fa ye. Ahalu beyti don. Tiɲɛ don. Mamadu ye kira fɔlɔ in kira laban ye. Diɲɛ dara a kama. Tiɲɛ. O kira ka tubiden dɔn. O ka bonya ka taa fɔ Ali ye kira fɛ. Aa ja hasiriya t'a la o. Walayi siga t'o la. Ala ko a yafara Bukari ma. Naam. Kira y'o fɔ Bukari ye ko Ala ko a yafara i ma. Ja hasiriya t'a la. Ayi. N'a y'a sɔrɔ ko Ala bɛ kuma karamɔgɔ fɛ hali n'a ko a yafara dɔ ma tellement k'i t'a fɛ. I b'a fɔ ko Ala ko k'a bɛ jeni. Walayi siga t'o la. Hasidiya kama kɔni. Ee kabako. N'i ye mɔgɔ min ye ka alibetiw woloma. Janɛmɛ den don hali n'i karamɔgɔ don. Sangare. Sirifiw woloma. Ayiwa ayiwa. Wolomali t'a la dɛ. Ayi. U ye kelen ye. Tiɲɛ don. A b'i n'a fɔ. Anw ka komini Ngolobugu komini. An bɛɛ ye komini kelen ye. Ni maa min ko ko non ko jigila t'a la. I bɛ jigila fara jumɛn kan. Ayiwa ayiwa. E bɔ de ɲɛmɔgɔ. Ni maa min ko ko bɔn ko Ngolobugu komini ko tiɲɛ don ko Sirakɔrɔ t'a la. O tuma Sirakɔrɔ bɛ kɛ dugu jumɛn komini ye. Ayiwa a n'o ɲɛfɔ. I n'o tɔ la dɛ. O tɔ la. Walahi. N'i ko ko anw ka dugu tɛ Ngolobugu ka ɲɛtaa fɛ. O y'anw ka dugu kungo ye. Tiɲɛ don. O fana tɛ ka sira ye. Ayi. Siga t'o la o t'i ka sira ye. A ye sirifiw bonya k'u bɔra kira la. Ni min jogo ɲɛna o y'o kungo ye. Ni min jogo tiɲɛna o n'o ye. Mais i y'a bonya k'a bɔra kira la i n'o baraji sɔrɔ. Tiɲɛ don siga t'o la. Sangare. N'o tɛ anw b'a fɔ k'u bɛɛ ka ɲi dɛ. Ayi. Ayiwa. Ɲuman bɛ fɛn bɛɛ la. Tiɲɛ don. Juguman bɛ fɛn bɛɛ la. Siga t'o la. Useni bɛ fa don min. Naam. N ko alu bɛɛ dɔ farala juguw kan o don. Siga t'o la o kɛra. O bɔnnaw bɛ fo ka jɛ o de. Walahi. A ye sirifiw bonya. Naam. N bɛ sirifiw ɲɛmaa dɔw ta. K'olu yiri la. Naam. K'a yiri la n ko hasiriya t'a la. Walahi. U nacogo n'u taacogo n'u ka baarakɛcogo kama. Tiɲɛ don. Tuma min silamɛya tununna an ka jamana kɔnɔ. Naam. Diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ. K'a fereke. Cheikh Abdul Qadir Jilani. Naam. Belebele. O de nana. Ka na datugulen dayɛlɛ. Tiɲɛ don. Cheikh Bukadari. Walahi. Gawusu Kiyasu. A ye karamɔgɔw ɲininka ko a jamu. Naam. Ko siya jumɛn don? Alu bɛti don. Sirifi don. Siga t'o la. A nana ni kadiriya ye. Tiɲɛ don. Ka na silamɛya dɛmɛ. Siga t'o la. Tile la a seko bɛɛ la. Walahi. Diɲɛ ɲagaminen k'a bila bɔlɔ k'a seko la. Tiɲɛ. Tuma min n'o taara a ɲagamina kun. Naam. N'a ɲagamina i kunkolo mana bonya cogo o cogo ka kalan cogo o cogo i tɛ se k'a dilan. Ayi. F'a tigi ka na. Walahi. Silamɛya tigi de ye alu bɛti ye. Kuranɛ jiginn'u ka so Jibirila tun bɛ b'u ka so de. Tiɲɛ don. Alahu akibaru. Jibirila tun bɛ jigin u ka so. Siga t'o la. A ɲagaminen. Cheikh Ahmad Tijani nana. Ayinamadi. Kana datugulen dayɛlɛ. N k'a fɔra le ma ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wallahi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sangare. Jama Ne dira Tijaniya ma Cheikh Tijani ka kira Muhammadu Mamutu fɔ wara fana la ka zikiri a kan. Wallahi siga t'o la. Muhammadu a kɔrɔtalen don. Tiɲɛ don. Muhammadu tɛ dɔgɔya fiyewu. Ayi. Ka Muhammadu tɔgɔ b'o fɔ k'a tɔgɔ bonya k'a tɔgɔ kɔrɔta. Ka Muhammadu valeur yira. Cheikh Tijani. Wallahi. Silamɛya binnen. Tijani nana kɔrɔta. Ka ŋunuma n'a ye k'a jɔ bɔlɔ kan. Tiɲɛ don. A ka waati la. Fo ka taa se a ka fatuli ma. Siga t'o la. O kɛra min kɛ. O taara. A ɲaamina k'a fereke. K'a tiɲɛ pewu. Jɔnni nana de ye. Cheikh Ahmada Mawla. Hayidara. Ɲɔrɔ. Belebele. Ɲɔrɔ Cheikh Ahmada nana. A ko maa wɛrɛ tɛ yen fɔlɔ Mamadu ye ciden ye. Tiɲɛ don. Ko fo de ka ban ma. O banbali ti ɲɛ abada. Fo musow ka cɛw bonya. Walahi. Cɛw ka kɛ laadiri ye. Faamaw kana da sago. Tubabuw kana mara komi sɛw. O ti bɛn. Tuma min Amala wulila n'a ka silamɛya tiɲɛ ye. Gɛlɛya si tɛ diɲɛ na. A ma min sɔrɔ. Siga t'o la. N'i ye tariku ninnu lajɛ. Tɔɔrɔ minnu yɛrɛ b'an kan an bɛ kun n'a ye o. Tiɲɛ don walahi. Cheikh Amala ka ko daminɛ ne ye. Cɛkɔrɔba dɔ bɔra Tunisie jamana kɔnɔna na. Sen la. A nana Mali la. K'a bɛ ka n ka Cheikh Amala ɲini. Basijala b'a kun. Miniji b'a ka foroko la. Ni kɔngɔ y'a minɛ a bɛ dɔ kɛ ji la. A b'o dun a bɛ na. O y'a sɔrɔ Amala ye funankɛ ye. N'a nana surunya dugu min na. A b'u ɲininka ko yala ko Cheikh Amala ka dugu yɔrɔ jumɛn ye. A ye duguw tɛmɛ tɛmɛ. Jamanaw bannen kɔ. Fo ka na surunya Ɲɔrɔ kabila kɔnɔna na. A nana se dugu dɔ la. A k'u ma ko Cheikh Amala ka dugu yɔrɔ jumɛn ye. Aa olu ko Cheikh jumɛn ye. A ko ni Cheikh Amala min kun dɛ tile ti bɔ kalo ti bɔ dolo ti bɔ. Sanji ti na. Fɛnɛ ti tigɛ. O dugu ko a ma. Ko ni kira Mamadu tɛ k'o ma kɛ mɔgɔ ye anw t'o dɔn. Ayiwa. A ko aw bɛ kɛlɛ ɲini na ne n'an tɛ kɛlɛ la. Ayi. Tɛmɛna. A nana se dugu wɛrɛ la kun. A ko n bɛ ka n ka dugu ɲini dugu min ye Cheikh Amala ka dugu ye. Olu ko Cheikh jumɛn ye. Ko ni Cheikh Amala min tɛ kabakolo bɛ bi bi. Ala sago kɛ b'a diɲɛ kɔnɔ bi ale kelen don. Tiɲɛ don. Olu ko ni kira tɛ k'o tɛ mɔgɔ ye. Ni lagosi de ye ka ɲɛsin Amala de ma. Tiɲɛ. Ko min bɛ kira fɛ nafigiya. Cɛ tɛmɛna. A nana se dugu wɛrɛ la kun. Olu y'a dogo ten. Denmisɛnnin dɔ de bolila funankɛnin fitinin dɔ. A tɛmɛntɔ ka n'a wele. Ayiwa. Ko cɛkɔrɔba. Ko Cheikh Amala ka dugu ye yan ye. Ni ne kun y'a fɔ. Jama la yen n ko yan y'a ka dugu ye. O bɛna n bugɔ ka na n faga. Yan y'a ka dugu ye. O kɔrɔ ye ja cɛkɔrɔba ka ɲininkali sera fo ka taa se Amala yɛrɛ bangeyɔrɔ ma. Tiɲɛ don. Olu ko k'u ta dɔn. Kabako. Ka taa i ɲininkali kɛ i ka dugu la. K'a ko n ta dɔn. Hasiriya kama. Walahi. Juguya kama. U ko an t'a dɔn min kɛ. N'a ko a bɛ bɔ dugu kɔnɔ k'a sɔrɔ o dun ye Amala ka dugu ye. Cɛnin de wulila. Ka taa fɔ a ye ko yan ye. Allahu akibaru. Ko i bɛ taa yanwala la. Quartier dɔ in na yen. I bɛ taa sɔrɔ ko cɛkɔrɔbaw sigilen bɛ gɛlɛ sanfɛ. Dɔw ko gala. Dɔw bɛ misikolo kan. Dɔw bɛ gala sanfɛ. Dɔw kɔ tɛnkunnen don yiri la. N'i sera yen. O cɛnin yɛrɛ est ce que mɔgɔ don wa. Ayiwa maa t'a ɲɛdɔn dɛ. Ɲama ka ɲɛfɔ ɲɛna. Ko n'i sera yen. Ko kana fɔ i bɔra Tunisie dɛ. A fɔ i bɔra Mauritanie. Ayiwa. Ala ka cidenw. N'i ko k'i bɔra Tunisie. U t'u kɔnɔ jɛya dɛ. Mauritanie sigiɲɔgɔnma ye. Jamanaw gunnen don ɲɔgɔn na. Tiɲɛ don. N'i ko k'i bɔra Mauritanie. U b'i lamɛn. Kana Tunisie fɔ. Ayiwa. Kelen. Kana f'i mago bɛ Sɛkina Amala la dɛ. N'i y'o fɔ. Amala ko tɛ diya i da la ye dɛ. I b'a f'u ɲɛna k'i bɔra Moritani yan. Ko kalo tile hakɛ de tunun'i la. Sabu kalo jate tun bɛ mɔgɔw bila fɔlɔ. Montre ko tɛ yen, téléphone ko tɛ yen, calendrier tɛ yen. N'a tununna f'i ka taa dugu wɛrɛ la ka taa ɲɛɲini. Taa f'u ɲɛna ko kalo tile hakɛ bɔr'i kɔnɔ. K'i bɛ fɛ k'o ɲininka kalo tile hakɛ la. Ayiwa. N'u ko ko bi ye siga ye. O ko tɛ. Ayiwa. N'u ko bi ye tile fɔlɔ ye. O tɛ. Ayiwa. N'u ko bi ye a tile 30 ye. O tɛ. N'u ko bi ye 28 ye. O tɛ. Ni min ye jate dɔ fɔ. Min tɛ kalo jate la fiyewu. O de ye Sɛkina Amala yɛrɛ ye. Alahu akibaru. Belebele. Cɛnin fana nana jama na. Ka n'a sɔrɔ min fɔlen don n'o ye Sɛkina Amala ye. Naba ye. Dunankɛ in. A nana sɔrɔ ko min fɔra a bɛ ten. O ko ko dɔ di. A ko juguman tɛ, ne bɔra Moritani de. Fɛɛrɛ. Walahi. Ko n bɔra Moritani. Ko kalo tile hakɛ de tununna ne la ko. Ayiwa. Dɔw ko est ce que ko bi tɛ bɛɛ y'i ta fɔ. O tilalen. Dɔ girinna ka wuli. A ko bi tɛ siga ye, bi tɛ 30 ye, bi tɛ 28 ye. Bi tɛ fɔlɔ ye. Ko bi ye bamanankalo tile 30 ani tile 3 ye. Bi ye le 33. Ayiwa. Le 33. Kabako. Ko bi ye kalo tile 30 ni tile 3 ye. Kalo b'o sɔrɔ. Kalo y'o sɔrɔ dɛ. Ayiwa. Cɛkɔrɔbaw y'u ɲɛ kɛ ɲɔgɔn na mun kɛ. U ye mankan wuli. Hɛrɛ kɔni i bɛ kumaw fɔ ka taa ten. Dɔw y'a dɔgɔ. Dɔ y'i t'o la. A ko n yɛrɛ ko n bɛ k'i kun jɛ dɔrɔn n mana ja dɔrɔn k'o fɔ ten. Dunankɛ in ko sa. Ko an kana dɔgɔya fɔlɔ kɛ. An k'a ɲininka k'a ka dalilu fɔ. E ka dalilu ye jumɛn ye cɛ o. Ayiwa. O kɛra mun kɛ Sɛkina Amala ye kun kɔrɔta. A ko ne Sɛkina Amala. Yɔrɔ a dɔnna sa dɛ. A dɔnna. Ne Sɛkina Amala. Ne ye tile kelen ye. Tile kelen. Sirifi bɛɛ ye tile kelen ye. Ahlul Bayti n'i kɛra Hayidara ye dɔrɔn. A yɛrɛ yɛrɛ ye. K'i ye tile kelen ye. Tiɲɛ don. K'o ye tile kelen ye, fila t'o ye. A k'o kɔfɛ mɔgɔ minnu nara ne la ka tugu ne la. N ka kalandenw. Olu ye tile kelen ye. Tile 3 t'o ye. Awɔ. A ko bi ye 30 n'i y'o fara o kan o tɛ 33 ye. Tiɲɛ don o don. A ko bi ye kalo tile 33 ye. Alahu akibaru. Tuma min n'o kɛra. Cɛkɔrɔbaw ni saramugu bɛ yiri kɔrɔ ye. U bɛ ka kɛ ye. Dɔ ye dɔ kɔri. K'i ma cɛ ka kuma mɛn. Tuma min ni cɛkɔrɔba in naba in. Moritaniyɛn in. N'a kɛra o ye sa ne tɛ Tunisie ka don. Tiɲɛ don. Ani Amala taara so. Cɛkɔrɔbaw tɔnsu kɛ yɔrɔ bɛɛ k'an tɛ fɛɛrɛ ɲini Sɛkina Amala ko la. A ka ne ye k'ale ye tile kelen ye. Ka wolo an ɲɛna yan. Mamadu den tɛ yan. Asan den tɛ yan. N'an ye an y'a ba furu yan. K'ale ye tile kelen cogo di. An ka fɛɛrɛ k'a la. Ayiwa. Bana wulila. O don. Dugu bɛɛ mɔgɔ tɛ yen min bɛ se ka tubabukan sɛbɛn. Ni cɛ kelen tɛ. O cɛ kelen ye kumanda dɔ ye. O kumanda tɔgɔ ko Burama. Burama. Ayiwa. U y'o kumanda wele. Kabalakaw kɛ. Ka bataki d'u ma k'o ka lɛtiri sɛbɛn dɛ. An bɛna lɛtiri ci an ka jamanatigi ma. O ka fɛɛrɛ ɲini Sɛkina Amala ko la. Lɛtiri kɔnɔ kuma lamɛn. O y'a sɔrɔ o don. Faransi bɛ kan ka Mali mara yan. An ka président ba ye Charles de Gaulle ye. De Gaulle kun ye Faransi président ye. A bɛ Mali mara ka Sénégal ninnu bɛɛ mara. O tuma u ye bataki sɛbɛn sisan. Ko k'a ci Charles de Gaulle ma. Lɛtiri kuma daminɛ. Ko Charles de Gaulle. Anw denkɛnin dɔ bɛ yen an yɛrɛ den don dɛ. O de bɛ kan ka kɛlɛ de wuli yan koyi. Futuniba. A tɛ mɔgɔw fɛ yan dɛ. Wa a bɛ kan ka mankan wuli jamana kɔnɔ yan. Tubabuw ko man d'an ye dɛ. E yɛrɛ de ko man d'a ye fiyewu. A bɛ kan ka cɛw fara ɲɔgɔn kan ani musow. Ka marifa d'u ma u bɛ kan ka kɛlɛ wuli. N'i ma fɛɛrɛ k'a la. A ta in tɛ Ala ko ye dɛ. Kabako. Anw yɛrɛw bɛɛ bɛ Ala nɔfɛ koyi. Nka a ta in tɛ Ala ko ye. Wa an yɛrɛ den don. O bataki sɛbɛnlen k'o ban. Lɛtiri bɔra Ɲɔrɔ Kabala. Ka na Bamakɔ. Faamaw y'a minɛ ka taa Sɛnɛgali. A bɔr'o la a taara fɔ Faransi. Président ye lɛtiri sɔrɔ min kɛ k'a kala k'a ban. Président ye wɔsiji minɛ k'a bila. Alayi fa bɛ yɛrɛ yɛrɛ. Kabako. Fa bɛ yɛrɛ yɛrɛ. A ko ka mɔgɔ sɔrɔ Mali la walima jamana in kɔnɔ farafinna kɔnɔ min bɛ dankari ale ka fanga la ayi k'a bɛ ɲɛnabɔ sisan o yɔrɔ bɛɛ a ye kapitɛni cɛ saba wele Charles de Gaulle cɛ saba wele kapitɛni Pitango kapitɛni Bombe ani Michel ka marifa d'u ma ani maramafɛn caman ka sɔrɔdasi caman cɛ ka d'u ma k'u ka taa Amala ka kalanden bɛɛ faga o ka Sɛkina Amala yɛrɛ ɲɛnama minɛ ka na d'ale ma ale mago b'a ɲɛnama la ayiwa olu fana ye avion ta ka bɔ Faransi ka na jigin aéroport la Bamakɔ muso min y'u bisimila a tɔgɔ ye Maïchata ma jamu to yen ayiwa ayiwa Mali la Mali la yan Bamakɔ kabako o y'u wele suwa tubabu kafiri ninnu an ka forokiyatigi juma selilaba ninnu forokiya jɛmantigi ninnu ayiwa kɔlɔsini b'u bolo olu bɛ taa tubabuw fɛ yen a ko an ɲɛ ma ko n'o tɛ ko cɛ bɛ an tɔɔrɔ bi dɛ k'an yɛrɛ bɛ ala nɔfɛ sa mɛ ko cɛ in ta t'a la koyi kabako baara wulila o y'a fɔ ko a ka zawiya dɔ bɛ Bamakɔ yan k'o yɔrɔ fɔ k'a ka lasigiden dɔ bɛ a tɔgɔ Marabata Hayidara ninnu bɛ Kayi k'o yɔrɔ fɔ o tuma ko dankɔrɔba yɛrɛ da mɛ ɲɔrɔ ka classement bɛɛ di tubabuw ma moriw moriw kɔni ayiwa misiri selilawanew tubabuw fana nana ni gulɔ ye ka gulɔ di tubabuw tɔw ma k'a ye gulɔ min a y'a min a ye sɔ min u kɛlen ka gulɔ min f'u k'u halaki ko bɔn an ka wuli n'an ye mɔgɔ o mɔgɔ ye min b'a fɔ maa wɛrɛ tɛ fɔla mɔgɔ ye ciden ye Sɛkina Amala ko ye tiɲɛ ye n'a y'o ye maa maa la a ye fɛɛrɛ kɛ an k'u bɛɛ fa fɔlɔ an k'u bɛɛ fa mais a kana mugu ci dɛ parce que n'a ye mugu ci ni kisɛ banna an bolo Sɛkina Amala yɛrɛ fɛn b'a bolo ɲɔrɔ ye maa t'o dɔn dɛ tiɲɛ don a kana fɔlɔ ka mugu ci an ka Bamakɔ ta ninnu fa ni marifa juguru ni fɛnw ye an ka taa Kayikaw fa o cogo kelen la n'an sera ɲɔrɔ na mugu ci daminɛ ye ayiwa a kuma u taara don Bamakɔ zawiya la Kalifa Darame ka zawiya Ismaila Darame fakɛ kow tɛmɛna o walahi dangadenw ko yan ko kow bɛ yen kabi ma wolo kow tɛ yan walahi ko caman kɔni ko bɛ ka ban ko kow bɛ yen bi ye kow kɛ senna bi ma ko kɛ senna u nana don zawiya kɔnɔ k'u bugɔ ka marifa juguru kɛ ka dɔw fa ko se b'u ɲɛ ka bɔ o yɔrɔ bɛɛ ka taa Kayi kuma lasurunya kama ka taa Kayi zawiya fana kɛ ten u bɔra yen mɔgɔ nana Ɲɔrɔ u donna Ɲɔrɔ tubabukɛ yɛrɛ ko ko nɔrɔ min bɛ dugu in na a k'a tɛ dugu wɛrɛ la nɔrɔ min bɛ dugu in na a tɛ dugu wɛrɛ la i y'o dɔn wa ja i b'a dɔn ko Sɛkina Amala ye mɔgɔba ye dɛ tiɲɛ don walahi kelen u nana se Sɛkina Amala ka kalanden gurupu dɔ ma olu sigilen ni kɔlɔsiw ye u bɛ ka n ka layila da ka zikiriw da ka beti da ka ala tɔgɔ sanumanw fɔ o yɔrɔ bɛɛ kapitɛni Pitango ni Michel ko sɔrɔsi tɔ ma k'a y'a cun ka jigin u y'u cun dɔrɔn u sinna ka kalanden ninnu koro min k'u cercle ka marifaw bɔ u ko kalandenw ma a y'a fɔ sisan a tɛ Sɛkina Amala fɛ n'o tɛ an b'a ni diɲɛ fara sɛ tɛ bɔ a fa kan aw ko cogo di ayiwa kalandenw ko yɔrɔ la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah maa wɛrɛ tɛ fɔ ala Muhammadu ye ciden ye Sɛkina Amala y'an karamɔgɔ ye saya ka fisa ni jaba ye walahi kalandenw y'o fɔ min kɛ kapitɛni ko baasi tɛ k'a ye bɔ ni pɔndiw o kana dɛ o bɛɛ kun b'o kun pɔndiw pɔndi min janya ye sibiriɲɛ kelen hakɛ ye a ye bɔ ni pɔndiw ye walayi u ye kalanden ninnu minɛ k'u jɔ kelen kelen ka pɔndi genge i sen la k'i genge dugukolo la i jɔlen ɲɛnama ka marifa kɛ k'i bugɔ f'i k'a f'i tɛ Amala fɛ subhanallah ko Amala ye mun kɛ ala ko dɔrɔn walahi mɛ n'a fɔra ko hali anw tɛ se ka nɛni nka cɛ nɛni tɛ jɛnɛ e ye jɔnni ye est ce que i b'a la nɔfɛ abada a to i ka nɛni sa i kan ka faga walahi dɔw fagara i kan ka faga yɛrɛ de ala ko kɛra bɛɛ kan ka faga tiɲɛ don parce que minnu tɛmɛna olu fagara de walahi min bɛ ka kɛ olu la n'o bɛna kan na fagali ye mun ye bilen foyi mɛ ni nɛni kɛra la ne ko i tɛ jɛn n'o ye est ce que fagali mana kɛ i tɛna i bɛ taa jahanama kɔnɔ dɛ walahi siga t'o la parce que i bɛ sa i kafiralama siga t'o la u ye mɔgɔ ninnu genge pɔndi la u nana se gurupu wɛrɛ ma tuguni Kana kuma bɔ ka bi ye ko a ye Amala janfa n'an b'a bɛɛ fa sisan olu ko an t'a janfa kapitɛni ko sɔrɔsi cɛ fila bɛ maa kelen minɛ ka na n'i ye ka n'i tɛgɛ da farakuru kan sɔrɔsi wɛrɛ bɛ farakuru dɔ ta k'i tɛnɛgɛma n'a ye k'a susu i tɛgɛ kun kalanden bɛɛ la kabako f'u k'a f'u tɛ Amala fɛ n'a susuru kan a bɛ ɲininka k'i b'a fɛ e t'a fɛ dimi gannen Allahu akbar dimi ganbelen ni hali ni ye tɔɔrɔ n'an kan sisan a bɛ ale fɛ a t'a fɛ ne bɛ n yɛrɛ ye n kelen ye tiɲɛ o jaabi bɛ sɔrɔ awɔ dɛ siga t'o la mɛ gabakuru kɛra ka dɔw kun ci tiɲɛ don k'u bɛ sa u k'a kan walahi o nana se kalanden gurupu sabanan ma kapitɛni y'olu kɔɔri min kɛ tuma min n'a ko a ye Amala janfa n'u k'u tɛ kapitɛni ko sɔrɔsiw ka dingɛ sen u ye kalanden ninnu minɛ ka bɛɛ don dingɛ kɔnɔ kelen kelen k'i don dingɛ kɔnɔ k'i jɔ ka dingɛ girin da la ka buguri k'i tɛgɛ fila da la ani yɔrɔ bɛɛ da la ka to t'i kunkolo ni ye ani ka bɔlen ka ɲɔrɔ sow minɛ minɛ ka juru don sow la ka i kunkolo kɛ sosiri fɔlɔ ye ka so siri i kan la so yɛrɛ bɛ k'i kan sama ta i bɛ dingɛ kɔnɔ i tɛ se ka foyi kɛ kalanden bɛɛ subhanallah so dɔw kunkolo bɔgɔti ka bɛ nin kɛ ka daji tu i kan ka marifa jugu k'i bugɔ i da rɔ k'i ɲɛda tiɲɛ k'a bɛɛ fa o nana se kalanden gurupu naaninan ma ala k'an laban ɲɛ ami o ko a y'a fɔ a tɛ Sɛkina Amala fɛ n'o tɛ an b'a bɛɛ ta tiɲɛ sisan olu y'u to wuri la k'u bolo jɔ k'o ye Sɛkina Amala jumɛn ko ye don k'anw t'o dɔn koyi u da la k'anw mɔgɔ si tɛ Sɛkina rɔ kabako ayiwa kapitɛni ko ɲɔgɔn ma ko battre les hypocrites ko a ye jijukɔrɔsa ninnu mɔgɔ min nafigiw de ye tiɲɛ don walahi ne tubabu bɛ nafigi dɔn o walahi a b'a dɔn a ye dɔ de ninnu fa tiɲɛ don a b'a dɔn olu ye tiɲɛtigiw ye tiɲɛ don walahi ninnu k'u tɛ Amala fɛ ka kɔlɔsi t'u bolo min kɛ tubabukɛ ko ko nafigiw don walahi ko k'u bugɔ u n'o ka kan u tilalen kuma lasurunya kama u nana Sɛkina Amala ka du ye min kɛ kapitɛni dɔ ko dɔ ma ko nɔrɔ min bɛ du in na k'a tɛ du wɛrɛ la ko min bɛ sɔrɔ a ka yɔrɔ ye Allahu akbar nɔrɔ olu bɛ nɔrɔ dɔn u ye dɔ ɲininka ko Amala ka yɔrɔ bɛ min ka b'o ye sɔrɔsi marifa ye tulokan bɛ dugu fan bɛɛ u ko ko Amala jumɛn ye o tɛ mɔgɔ jugu ye dɛ mɛ o tɛ fɛ ka Amala ka yɔrɔ yira o bɛ fɛ k'u munumunu k'u latunu ka sɔrɔ ka taa fɔ Amala ye Amala y'i dogo dɛ ale ko Amala ka yɔrɔ e ka fili la dɛ k'a bɛ segin a kɔ sisan a bɛ segin a kɔ fɔlen dɔ ko ko tiɲɛ tɛ ko nɔrɔ min bɛ du in na k'o tɛ yɔrɔ si ko yɛrɛ o cɛ kɔ dɔ le dɔ sina ka marifa juru kɛ a gosi a kunkolo la k'o fa Allahu akbar u bɛna Sɛkina Amala ka so o y'a sɔrɔ Asan Jalo den bɛ a ka cɛso kɔnɔ a bɛ kɛ n ka dabama in wele jarabi tigi Sɛkinɛ tiɲɛ don walahi makama tigi Ahamada m'o la u nana don marifa ye ka walidenw bɔnɛ o ni la ka walidenw fa k'u tɔɔrɔ k'u ɲani Sɛkina Amala bɔra ka na ne kɔlɔsi a bɔlen a ye sigarɛti tugulen kapitɛni dɔ bolo o bɛ ka n ka sigarɛti min walidenw bɛ dugu ma tulobɔ la a ko ko fɛn min ka gɛlɛn Amala ma k'o ye sigarɛti min ne n ka so kɔnɔ yan fɛn min ka gɛlɛn ne Sɛkina ma o de ye ka sigarɛti min ka so yan Allahu akbar o ko ko o yɔrɔ la ko a ye sigarɛti bila a kun a tasuma ma ka fini kɛ ka jɔsi jɔsi k'a fa Allahu akbar o kɛra min kɛ aa directement mun kɛra Sɛkina Amala ko ko a kana mɔgɔw fa a kana mɔgɔw tɔɲɔ a kana mɔgɔw bugɔ a mago bɛ mun na ne de ye Sɛkinɛ ye tiɲɛ don siga t'o la u ko an n'a min minɛ a ko ni minɛ ni ko don a ye n kɔnɔ n ka don an ka ta kɛ Allahu akbar waliyukɛ min ye se to a ye ka fanga to a la ka sabali mɛ n'i ye seni n'o ma anw tɛ sabali dɛ f'an k'an ka seni boli non a ka ɲi a ka ɲi an b'a to tan an bɛ bi ta bila yan awɔ ayiwa ɛri sera o miniti tɔ miniti tan ye a tɔ miniti tan ye i k'a dɔn Sɛkina Amala jiginna ka na ka na don mobili kɔnɔ ko an ka taa k'ale jɛnɛ jarabi ye a bɛ taa jarabi la a bɛ taa voyage la a bɛ taa taama la ala kama Tiɲɛ don walahi. Ɲɔrɔnkaw de Ahamada Mawla. Hayidara. Cɛ min bɔra kira la. Hayidara. Kulu kani wa kali kani. Walahi. Ee belebele. Hasiri ta tiɲɛna dɛ. Walahi a bɔnɛna. N ka mɛ ɲɔrɔnkaw ka belebeleba ma. Walahi. Tuma min seginna Amala taara. Naam. N ko silamɛya tora ka fɛrɛkɛ ka ɲaami. Ɔhɔ siga t'o la. A ma se ka ɲɛnabɔ. Ayi. A ɲaaminen. Ɔhɔ. Tamaninkaw den. Ɔhɔ. A Seyidi Sharifu Usumani Madani Hayidara. Hayidara. Ah belebele. O nana datugulen dayɛlɛ. Walahi. A kan'u fara dɛ. Ayi. N de ta tiɲɛna. Siga t'o la. A kan'u kɛlɛ. Naam. N'o tɛ i mago sara. Ɔhɔ walahi. Sherifuw ye kelen ye. Tiɲɛ don. Sherifuw ye kelen ye kan'i sɔɔri o la. Ayiwa ayiwa. Ko Ɔhɔ. bamuso man ɲi sagaden ni ɲɔgɔn cɛ. Walahi siga t'o la siga t'o la. Sangare. Boyi. Ayiwa. Kana don ye dɛ. Ayiwa. Ala k'an kunna diya. Ami. Labanko ɲuman Ala k'a d'an ma. Ami. Du in Ala k'a kisi. Ami. An mago bɛ min na diɲɛ na Ala k'o d'an ma. Ami. An bɛ siran min ɲɛ Ala k'an kisi a ma. Ami. An bɛ bi baro laban min kan komi batiri banna. Ɔhɔ. A ma ɲi sariya de bɔ dɛ. Ka. A ma ɲi sariya ayi a ka ɲi a ma ɲi sariya bɔ. An bɛ baro laban min kan. Naam. O y'an balakaw a ye sabali. Ayiwa. A y'a muɲu dɔɔni. Ɔhɔ. A ye jisuma dɔɔni k'a koliji la. O ka kan. Muso muɲunen den. Ɔhɔ. O de bɛ bɔ kari la ka nɛnɛ sɔrɔ. Tiɲɛ don. Musojugu den mago ti ɲɛ diɲɛ ni lahara dɛ. Fiye fiyewu. A y'a muɲu. Ɔhɔ. A kana dan o ma dɛ. Ɔhɔ. A ye sabali. Ayiwa. Ala ko inna Allaha ma sabirun. Walahi siga t'o Ni la. Ala ka bonya. Ɔhɔ. N ka karama. Naam. A bɛ mɔgɔw kan minnu sabalila. Tiɲɛ don siga t'o la. Sabali y'a kɔrɔ dɔn wa? Ayi. Ko se bɛ n ye. Ɔhɔ. Fanga bɛ n na. Ɔhɔ. N ta ye tiɲɛ ye. Ɔhɔ. Nka n y'a dabila. Aa. A bɛ f'o ma ye sabiri. Sangare. Ɔ. N balakaw a ye sabali. Ayiwa. A ye cɛw bonya a ye barika ɲini. Ɔhɔ. O ka kan. N'i ma cɛ bonya ni saya mɛlɛkɛ ye cɛ fura ka b'i kɔrɔ don o don. Ɔhɔ. I b'a dɔn o don ko i tɛna foyi la cɛnni kɔ. Walahi siga t'o la. U tulo b'i la o. Muso bɛ nimisa nimisa ko caman dɛ. Aa. Muso o muso diɲɛ Ɔhɔ. n'a ye den sɔrɔ 1 2 3 4. Naam. N'a kɔrɔla. Ɔhɔ. A cɛ balolen yɛrɛ n'a ka wolo jɔra pewu. Ɔhɔ. Cɛ balolen a yɛrɛ balolen. Ɔhɔ. A ye wale o wale kɛ cɛ la diɲɛ na a bɛ nimisa a bɛɛ la. Aa. A saba a saba. Sabali. Ɔ. Cɛ sabali. Kabako. A ka wolo jɔlen. Ɔhɔ. Muso bɛ nimisa a b'a dɔn de ko ale ye cɛnni de kɛ. Ɔ tiɲɛ don. Saga la. Ɔ. Walima muso min cɛ fatura. Ɔhɔ. Muso cɛ salen sigilen miiri la a bɛ miiri min kɛ a miiri ka ca dɛ. Walahi a ka ca. A tɛ k'o kari la o. Ɛɛ ne ye nin kɛ cɛ la o waati la hali ne kun kan'o kɛ. Aa. I ye dilantigɛ minnu kɛ cɛ la a bɛɛ bɛ nin ɲɛkɔrɔ. Ɔ. Sangare. N'a ye maa min jasa. Ɔhɔ. Nin kɔfɛ ye tile. Ɔhɔ. N'a y'i diya i jigin ni sɔ tigɛra don min. Naam. Ɛɛ i n'a ye dɛ. Walahi jaabi bɛ sɔrɔ yen I n'a nɔ. ye dɛ. Siga t'o la. Yan'o cɛ fana. Ɔhɔ. Denw yɛrɛ n'a ye dɛ. Aa. Musojugu den tigɛ pɔrɔ ye. Tiɲɛ don siga t'o la. An b'a ɲini an balakaw fɛ u ka sabali. Ayiwa o tulo b'i la. Donsow ko ni muso sabalila ko den bɛ barika. Ɔhɔ. Balanijɔkɛlaw ko ni muso sabalila den bɛ barika. Tiɲɛ don. Bamananw ko muso mana muɲu ka sabali den bɛ barika. Ɔhɔ. Karamɔgɔw ko ni muso sabalila den bɛ barika. Tiɲɛ don. N'i y'a ye anw ka denw ma barika dun. Ayiwa. Musow ma sabali. Walahi siga t'o la o bɛ kɛnɛ kan o. Ɔ. Sangare. An ka muso sabali tɛ dɛ. Walahi u ma sabali. Muso min bɛ yan n'o b'a ko k'a jɛ n bɛ taa Ngɔlɔbugu sugu la. Ɔhɔ. Ko cɛ b'a fɔ kan'i sen ta. Ɔhɔ. K'a bɛ se k'i muɲu k'i sigi ka sabali. Ɔhɔ. Han o ka dɔgɔ dɛ. Walahi o ka dɔgɔn. N'a y'a sigi. Ɔhɔ. E bolo k'a sigi Ala kama wa? Aa. A ma sigi Ala kama. Aa. E bolo k'a sigi furu kama wa? Ɔhɔ. A ma sigi furu kama. Ɔhɔ. A sigira de. Ɔhɔ. E ka na a nun jɛ tɛ. Aa. Sangare. Bolokuru ɲɛsira ɲɛ a y'i sigi. Walahi. I b'o dɔn mun na? Ɔhɔ. A sigilen n'i ko ko Jɛnɛba ko tɛ sigi an k'o minɛ. Naam. I b'a daburu samanen ka bɔ jigila o don fɔ ɲɛmajɔ. Sangare. Sangare. I b'a dɔn o la ko tiɲɛ na. Ɔhɔ. A y'a sigi a dɛsɛlen de. Tiɲɛ don siga t'o la. An balakaw ye sabali. Ayiwa. N'a sabalila. Ɔhɔ. A sago bɛ sɔrɔ. Walahi. Ne ye nin fɔ a ye dɛ. Tiɲɛ don y'a fɔ. An ka banikɔtigi ka taa ɲɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ. Ɔhɔ. Musojugu de ka ca an bolo yan. Aa. Kana se ka lafiya. A faamuna. Faama t'an bolo yan. Ɔhɔ. Mori ɲuman t'an bolo yan. Ɔhɔ. Karamɔgɔ ɲuman tɛ yan. Ɔhɔ. A bɛɛ suba ni furudonna ni mɔgɔ faala ni cɛnnikɛla ni hasidi. Naamu. Ani binkannikɛla. Ɔhɔ. Ee o bɛ se ka kɛ muso ɲumanw denw ye. Abada o ti ko ye fiyewu. Aa o kuma gɛlɛya min b'an na. Ɔhɔ. A yɔrɔ dɔ le don dɛ. Aa nin y'a ɲɛ dɔ ye. Ɔ nin y'a ɲɛ dɔ fɔlen ye. Tiɲɛ don. O kɔfɛ dun. Ɔhɔ. Gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen dɛ. Naamu. Cɛ o cɛ ye waliden ta k'a k'i fa den ye i ta tiɲɛna. Aa. Muso tɛ cɛ fa den ye dɛ. Ayi. Waliden waliden waliden. Ɔhɔ. N ko Ala ye muso d'i ma kalifa. Tiɲɛ don. K'a daminɛ muso furu siri don la i la fo ka taa se muso sa don ma. Ɔhɔ. I ye fɛn o fɛn kɛ muso la. Ɔhɔ. Lahara jɔ don i tɛ siratu tigɛ fiyewu fo ka segin a bɛɛ kan. Alahu akibaru. A bɛɛ. Sangare. A cɛw aw ye min kɛ waliden ninnu la n'a fɔra ko a taa se k'a bɛɛ ka lahara. N ko lebu b'a la malo b'a la. Tiɲɛ don siga t'o la walahi. Lahara. Lebu b'a la malo b'a la. Tiɲɛ don walahi. Denmisɛnw. A y'a janto a bangebaaw la. O ka kan o ka kan. A ye bangebaaw bonya. A y'u taare taare. A y'u karama. A kana kɛ dangaden ye. O man ɲi. O ye dangadenya haramuya a kan. Dangaden man ɲi dɛ. A man ɲi a man ɲi. Dangaden ka diɲɛ ye fu ye. Zéro. Dangaden ka lahara ye fu ye. Zéro. Dangaden ka seli ye fu ye. Zéro. A ka sun ye fu ye. Zéro. Layidu min bɛ Ala ni dangaden cɛ i sago bɛɛ kɛ n'i sara m'i digi janɛmɛ kɔnɔ khalidina fiha abada. Allahu akbar. Denmisɛnw a y'a janto a bangebaaw la. O ka kan o ka kan. Faamaw a ye kɛ laadiri ye. A y'a tilen. Jamana gɛlɛya ka ban. Walahi. Wa ma ban dɛ. Karamɔgɔ a ye tiɲɛ fɔ jamanadenw ye. A ye tiɲɛ fɔ dudenw ye. A ye tiɲɛ fɔ dugudenw ye. Diɲɛ gɛlɛya ka wuli. Diɲɛ tɔɔrɔ ka wuli. Diɲɛ ɲɛni ka wuli. Mɛ karamɔgɔw ko. Ko ka u biri nkalon kan. Namara kan. Janfa kan. Ko k'u pɔsi fa. K'u kana kuma jamanadenw ka tɔɲɔ la. Ee o ti ɲɛ o ti ɲɛ. Gɛlɛya man kan o nin ye. Tiɲɛ don. Silamɛw n'an bɔra yen. U y'an kɔrɔ ko waati min dira ma k'o banna. Pele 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 pele. Ayiwa. Ɛri kelen kɔni. N'o ma se ma n'o ma surunya maa min ka telefɔni na. I b'o fɔ an ye. Ayiwa. Anw kɔni fɛ yan kɔni. Miniti tɔ ye miniti 3 ye. Tiɲɛ don. Don o don su kala bɛ yen. Tiɲɛ. Ɔ sini fana. An bɛ jigila yan. An bɛ dugu kɔnɔ sini. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen. O ye faden kɛnɛ ye. Tiɲɛ don. Su in na walada kun ye sokɔnɔna baro ye. Siga t'o la. Sokɔnɔna baro ye n y'a kɛ alo beyitu ka ɲɛni n'u ka tɔɔrɔw kan. Tiɲɛ don. Pour que an yɛrɛ ka kun n'an ka tɔɔrɔw ye. Walahi. N'u ye janfa sɛbɛn Sɛkina Mala tɔgɔ la k'o ci tubabuw ma. O de y'a to tubabuw y'a minɛ. Dɔw ma janfa sɛbɛn an yɛrɛ tɔgɔ la wa. Walahi o kɛra o caman o caman kɛra. Moriw ma janfa sɛbɛn. Walahi o y'a sɛbɛn. K'a fɔ k'a bɛ taa a tɛ ten. Siga t'o la walahi. K'a fɔ k'a donna tan a tɛ ten. Walahi o kɛra. An tɛ dugu fɔ dɛ. Ayi. Sɔrɔ anw ye wajuli kɛ dugu dɔ la. Sɛbɛn ne kɛra ka ne senkɔrɔla fa ye tewu. N fa b'aw fɛ kɔni. Subahanallahi. Sɛbɛnwolo sɛbɛnwolo. Maa fa sɛbɛn. Sɔrɔ wajuli kɛra. Kɛra. A kana dugu fɔ dɛ. Ayiwa ayiwa. A kana sɔrɔ wajulikɛyɔrɔ la. Walahi. Ka sɛbɛn ne labɛn ka senkɔrɔla fa. Tewu. Tewu. Sirakɔrɔka dɔ de y'a sɛbɛn ne bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na bɛɛ yira n na. Kɛnɛ kaye fana. N y'a bɛɛ dayɛlɛ. A sɛbɛn b'a bɛɛ kɔnɔ. Ko ale Sangare ta ka se k'a halaki miniti 5. Subahanallahi. Ko ka ne ta tiɲɛ ka ne halaki miniti 5. A kuma ale kɛra nitigɛ mɛlɛkɛ ye sa. A ka jugu n'o ye sa dɛ. Parce que ni ne ko n ko maa tɛ se n na. Ko dɔ k'a kɔrɔbɔ. A ɲ'ale kelen k'a kɔrɔbɔ sa. Walahi. Ale bolo sa ko n ta bɛ tiɲɛ sisan. Ɔ ka halaki sa miniti 5 kɔnɔ. A y'a papiye sɛbɛn k'a bɛɛ kuru. K'a bɛɛ meleke gari la. K'a bɛɛ fili sen kɔrɔ. A tigi fana bɛ tɔli da la komi an bɛ cogo min na. Kabako kabako ja maa jugu bɛ sigi i kɛrɛfɛ o. An kɛ. O bɛ sigi i kɛrɛfɛ dɛ. Subahanallahi. Ne bɛ to ka se kɛ ko papiyew ka se dɔw kan. Ne ye ɲɛ t'o la. Dɔ de y'i t'o la dɔrɔn ka sin k'a ye. Ka a papiye nin ta dɔrɔn. Ka kelen ta ka kelen wɛrɛ ye kun ka dɔ wɛrɛ ye kun ka caman ye. K'u tɔmɔ tɔmɔ. Ne bolo n ko cɛ bɛ wari tɔmɔ la jaa bɛ papiye tɔmɔ la. A tilala a ko karamɔgɔ k'e ka na lajɛ ta. Ne y'a dayɛlɛ k'a lajɛ. A sɛbɛn b'a la pewu. Ko Awa Sidibe den Ali Sangare. Ko k'a ta tiɲɛ. K'a halaki. Miniti 5 kɔnɔ. Allahu akibaru. Miniti 5 kɔni tɛmɛna sa. O tɛmɛna a ka ca. Hali hali. Fɛn ma kɛ fɔlɔ. Ayi foyi. N ko. Moriw ka dalilu cɛ mori don. Walahi o don. A kana sira bɔgɔ tɛ bɔda la. Siga t'o la. A ye tugu n kɔ fɛn t'a la ala kana ne don a kana fura ɲini dɛ. Ayiwa ayiwa. Suba fura t'o ɲini. Kana mɔgɔ jugu fura ɲini. Kɔri tɛ se ka foyi k'e la. Tiɲɛ don. E tɛ dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ b'i nɔfɛ a bɛɛ. Walahi ne kɔni t'a la ka foyi kɛ. N'i tugura n kɔ dɔrɔn. I lakana na. Siga t'o la. Sabu n bɛ Ala kɔ. Ala fana ye n tɛgɛ minɛ. Walahi. Mɔgɔ min mana tugu n kɔ. I tɛgɛ bɛ n tɛgɛ bolo. Tiɲɛ don. N'i y'i tɛgɛ minɛ. Suba tɛ se. Siga t'o la siga t'o la. An ye jidentigiw kɛ. N'o tɛ a mana kɛ cogo o cogo. Jama min yɛrɛ bɛ alu fɛ yan bi. Suba ko man kɛ tiɲɛ ye. Dɔ tɛna kɛ yan. Kana siga fiyewu. Sini i bɛ tila ka man kan mɛn dugu kɔnɔ o tɛ se a bali. Walahi siga t'o la. A ka misɛn. Sangare. N tɔgɔ ye Ali. O don. Nka ni mago bɛ dɔ wɛrɛ la n b'o d'i ma. Walahi. Balimakaw bɛ mɔgɔw tɔɲɔ ka mɔgɔw tɔɔrɔ. Ka sago. Walahi. Ala yɛrɛ y'o woloden bila an na ni daliluw bolo la. A diyara i ɲɛ o don ne ma diya n ye o don. Tiɲɛ. Siga t'o la. I bɛ tila ka man kan mɛn sini. Walahi. Mɔnɛ da yɛrɛ b'o. Siga t'o la. Walahi. Ne yɛrɛ tɛ se ka kɛ mori yɛrɛ ye dɔ ka nin ɲɔgɔnna fɔ tan. Ko ne ye mori jugu yɛrɛ yɛrɛ ye. Ni min fa a min yɛrɛ fa. Parce que o bɛ se ka cogo di k'an ka baara kɛ juguman kɛ dama ye. Cɛnin dɔ kana wolo an ɲɛna sa tileko in na. Ka nin kumabaw fɔ tan. Foyi ma se ko la a fɛ. Tu mɔrɔrɔ. fɔ. Ala ka yamaru, Ala ka kunbɛbali, o tɛ se foyi tɛ se ka foyi k'o la o. Allahumma rabbana atina fi dunya amin. Amin. Hasanatan Amin. wa fil akhirati Amin. hasanatan Amin. wa qina Amin. azaban nar. Amin. Rabbana Amin. la tuzigh qulubana Amin. ba'da Amin. idh hadaytana Amin. wa hab lana Amin. min ladunka Amin. rahmatan innaka Amin. antal wahhab. Amin. Subhana rabbika Amin. rabbil Amin. izzati Amin. amma yasifun Amin. wassalatu Amin. wassalam Amin. ala mursalina Amin. alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Samara.